Nandre. Nandre. Naam. Najija ngami. Afla. Atelia!
Maman! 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 Bah. K'a kɛra cogo di? Mototigi dɔ y'an ka saga kelen sonya ka taa n'a ye. K'an ka saga sonya? Awɔ. A taara fan jumɛn fɛ? A taara Kulubilenni sira fɛ. N kɔnɔ. Nantɛnɛn tɛ yen wa? Naamu. Bugurijɛ dɔ di yan sisan. A teliya. Yali nin b'a bɔ wa? A ka ɲi, nin kan ka se k'a bɔ. N kɔnɔ. An ka taa. Yɔrɔ jumɛn? A ka moto senna bɛ min? A bɛ yan, filɛ nin ye yan nɔ. Ni yɛrɛ de don wa? Awɔ. Ni yɛrɛ? Awɔ.
Yaju mɔgɔ dɔ bɔra k'an ka saga suɲɛ sisan n tɛ fɛ I k'a faga n tɛ fɛ I k'a jogin n tɛ fɛ I ka fa wuli a la Yaju n bɛ fɛ a ka segin ni saga ye sisan n'o ma kɛ Yaju ne balaba n b'i di muso ma k'i kɛ nɔgɔ ye ka tobili kɛ nin ye Balimage ini ce Aba bashi tila kuni bashi fuite na abe na fo bashi be la da kabi ala ne da bashi ma deli ka kene la e bala ka ne filɛ tan cogo di e mago bɛ jumɛn de la sɛnɛ an ka kuma cɛ ni nɔgɔ de bɛ na n bɛ se ka ji siri bolo kan ji filɛ moto la a ta i mi i ni ce ne ko ne bɛ se ka e dɛmɛ ni mun de ye a fɔ ne bɛ se ka e dɛmɛ ne ɲɛ b'e la cogo min na a bɛ n'a fɔ saga in t'i ta ye dɛ e y'o dɔn cogo di anw bɛ fɛn ye an b'a fɛ ka min ye wa anw bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen faamu an b'a fɛ ka min faamu anw bɛ cɛ ni muso dɔn ɲɔgɔn na anw y'o sɔrɔ an bɔnsɔnw na ni mɔgɔ min tugura olu ka laadala ko ani ka sariyaw dana i bɛ kun ɲɔgɔn ye nka ne ɲɛ b'e la cogo min na a bɛ n'a fɔ saga in t'i ta ye dɛ e y'o dɔn cogo di ko saga in tɛ ne ta ye anw bɛ fɛn ye anw bɛ fɛ ka min ye anw bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen faamu an bɛ fɛ ka min faamu anw bɛ tiɲɛ ni nkalon bɔ dɔn ɲɔgɔn na an y'o sɔrɔ an bɔnsɔnw na wa ni maa min bɛ fɛ ka ko i ka tugu ka laadaw n'i ka tabiyaw bɛɛ lajɛlen kɔ i bɛ ku u ɲɔgɔn ye moto in jɔlen filɛ a bɛ taa wa kuma kɛ a bɛ taa wa i ye tiɲɛ fɔ ne ye nin saga in filɛ Kintaso dugu kɔnɔna la Kintaso mɔgɔ ɲuman duguba in n balimakɛ
ite min kalamu ni ma segini saga nye segini sani kile ka di ini ba da fɛ i ma fɔ ko moto ka ne no nga wuli a munumuni ka ɲɛ si ta fɛ i k'a lajɛ min bɛna bɔ o la a kana k'i kɔnɔ k'i ka moto cɛnnen don a ma cɛn a ɲɛ si lentani ni kwase ilamna de wa ikasi se kuma na sino ni kle ko ini ba da fe de ala ne ba ke chukudi ka sigini saganyi oyo malo de ne ma balma ke mote a jolete dana iteta itesiki ni mo ko pitanso sani kle kabi ini ba da fede malo o do talika kusani sayede siginai itina foi dele nga ke malanda mide motojo angasi Kitelia. Netiga mutu imboli. Okmana. Nangasi kamoto kofe. Iki jona ikasi se kumana. Ani klebi ni to manjane. Eti se ganyane makatana. Malmage. Anga sira otekli. Ne sara. Ima wuli iki semfa. Ikasi se kumana. Mfambe be kanzi. Dana ni Israel ni ika. Wuli iki debrouiller ikata. Ta. Alaka seni nyuma. Ndana to edi. Ya du. Kabine ke ta domi matkela. Ko manifi ni sigari bolo la iba sumu. Afura tene. Ya du. Baje mayiri. Aniche ya. Aniche. Uka kene wa. Nema kene re. Ne fari bela chele ne bala gandini. Fari bebe kidini. Afanya na muna fari bebe kidini. Kabine sagauta. Nene kere farala.
a fɔ kabini ye saga in suɲɛ. Awɔ, o ye tiɲɛ ye. Kabini ne ye saga in suɲɛ, ne farikolo ma lafiya sɔrɔ. E t'a dɔn k'a fɔ ko suɲɛni tɛ kɛ nin dugu in kɔnɔ wa? Ayi, ne kun t'o kalama. Ne ni cɛkɔrɔba dɔ de bɛnna sira la. O de y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. E ka moto bannen I fari bɛ min dimi wa? Awɔ, o ye tiɲɛ ye. Nka e y'o dɔn cogo di? N b'a dɔn. Ka d'a kan n ka baara kelen don. Ne kun ma segin ni nin saga in ye yanni wulafɛla cɛ I kun bɛ sa. Nka a b'i n'a fɔ si b'i la. Ala farala ne kan koyi. Sinon nin kun ye ne ka diɲɛlatigɛ bannen ye. Nka n b'i deli. Yafa n ma. N t'a se fila. Yafa n ma. I yɛrɛ ka kuma don. Si b'i la. N bɛ fɛn kelen de f'i ye. Walasa I ka to nin na sisan. Fɛn kelen bɛ yen laada la f'i k'o kɛ. N'i bann'o ma. Miniti 30 nin kɔfɛ I bɛ sa. O dun ye jumɛn ye an ka laadalafɛnw na? Sisan I bɛ kulusi bɔ. I b'i biri. I ɲɛ bɛ nin sen na. N b'a to I kɔfɛla. Ni ɲɔgɔnna maloko belebele. Ayi, ne tɛ se k'o kɛ. Ko maloko de wa? Kabini kuma jumɛn malo bɛ zon faga? Ne bɛ saya kɔrɔ dɔn ni nin kɛli. Ne tɛ se. Famisa, saga in fɔ n'an ka taa. O kuma I bɛ sa. Cɛkɔrɔba, yafa n ma. Yafa n ma, n b'a kɛ. N'i b'a kɛ, kana tile bɔ a la dɛ. I biri joona. I biri. I t'a teliya wa? Gɛrɛ yan. I biri. Yan biri. Kulusi bɔ. Saga bɔ yen. A teliya. Famisa. I ka moto ta. Famisa a ka taa. An selen sa o. An bɛ mobili ko de lajɛ sisan. A fɔ nin na sɔn k'an ta. An t'a ɲɛnafɛ dɔɔnin. Ante. Ambance. Somɔgɔw ka kɛnɛ. Kɔri baasi tɛ yen. Anba. Aw bɛ taa min? Anw bɛ taa Bamako. An bɛɛ kɛ ji fɛ yen. I ma dɔn ne yɛrɛ la fini cɛ ɲuman ye aw la. Wa a labɛnna ka ɲa. Nka ne b'a dɔn nin tɛna kɛ fini gansan ye dɛ. I ye tiɲɛ fɔ. Fini gansan tɛ. Maa minnu bɛ an ka laadakow ɲɛma olu de bɛ nin fini ninnu don. Nka ne bɛ dɔ fɛ an bɛ dɔ d'i ma. Baasi tɛ. A ye don an ka taa. An ka don. N kɔrɔ k'an ka don. An ka don. A ye ka don ɲɛfɛ. Ne ka don yan. Ayiwa. A ye don.
Ayo, ke doni. Never. Nada, follow me. I'm moving. I'm putting up. I'm going to go. I'm going to get property. I can't do it. You put it up. You can't do it. I have to go. I'm going to go. Don't see me there. You are watching. The picture that's with my wallet. Yes, you are. See me now. It does when you go. It does when you go. It does when you go. What's in the front? What do you make sense? What wants to shoot? How are we going to so yeah, that's where you go. Now we say that. Nada. That's where you go. That's where you go. That's where. Ngoro. An filen tɛna kɛ so la kɔni. N jɔ. Tamasiyɛnw man nkalon tigɛ koyi. Ne kɔni b'a dɔn yan yɔrɔ dɔ don dɛ. An ka taa ɲɛfɛ. E ko k'an ka taa ɲɛfɛ. Yan tɛ de. N jɔ yan tɛ dɛ. Yan tɛ. Ayi a tɛ tan. Awɔ ale ka da in kɛcogo tɛ tan. E ko nin tɛ. N jɔ. Yan don dɛ, Kodi. Nin tɛ bɛnkɛ yɛrɛ de. Ante, kɔrɔ baasi tɛ yen. Aw minɛ tɛ ni kun ne yɛrɛ bɔtɔ ye sa o.
ko balen be ko sudalen sa mun de kɛra ɲɛnamaya ma ɲuman tɛ ban kamalen dɔ de y'anw fila ta ala kama k'a bɛ na n'anw ye maalankolon fila de taara sira tigɛ anw ɲɛ awɔ yan ka di yen koyi an ye ta tugu la an natɔ an y'u di fanga ka bolo kan o de tun bɛ fɛ ka su ko an na awɔ aw ye baraka o ye dɔ b'a la an jugu la an na so kɔnɔ ayiwa an ka taa bɛɛ kɛ Antie. Alhamdulillah. Muramuso be. Basu tu la. Tabarakallah. Ku wa foli fo. Alhamdulillah. Akira segen. Akira segen bide. Akira. ini baraji tabarakallah. Benge malangulu ni b'a fɔ k'u bɛ maaw senkɔrɔla ɲaga sa maa min tɛ ko dɔn o de bɛ kafa ka yaada nka ne b'a dɔn aw ye min da ninnu kan ngo an taar'u di fanga tigilamaw ma fanga tigilamaw yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ o bɛ kɛ u y'an fo kosɛbɛ u y'an bɛɛ degun i tɛ dumuni d'u ma u ka dumuni kɛ n'aw ka dumuni d'u ma an ta t'u ka t'u ko fɔlɔ o fana tiɲɛ a ta ji ko ayi bɛgɛ koliko filɛ a ka ɲi ten a ka ɲi ten ayiwa baasi t'a la baasi t'a la a y'aw muɲu sɔɔni n bɛna dumuni d'aw ma awɔ o bɛ baasi n bɛna gabugu da la awɔ t'aw ɲɛnabɔ n b'a dɔn kɔngɔ y'aw la sa kɔngɔ banna dɛ ayiwa aw mago bɛ fɛn o fɛn na n y'a bɛɛ labɛn ka bila aw ye ne kun jɔrɔlen bɛ ni o de ye ayi o banna o a bɛɛ labɛn ne bɛ yan a bɛ so kɔnɔ aw bɛ so kɔnɔ aw bɛ don yan yan ko di awɔ y'aw ka so ye i ni ce i ni ce nin diyara n ye bɛnkɛya ye nin de bɛnkɛya ye jigi de an y'a dɔn k'i bɛ nin kɛ nin diyara n ye ala ka n'i ka gafara bɔ a kan ala ka du barika ala ka du jigi maa min b'a ka dumuni ta n'i fɛ yen ni bɛna sɔrɔ o tigi y'i bisimila o y'i ka maa ye siga t'o la maa dɔw kɛ maa bɛnkɛ nka a tɛ k'i fɛ ni ni ce bonya la mais nin diyara n ye a ye minɛnw bila so kɔnɔ awɔ fɛn bɛɛ bɛ yen baasi tɛ a bɛɛ bɛ yen aw mago bɛ fɛn o fɛn na n y'a bɛɛ labɛn ka bila aw awɔ n kɔrɔ o ye ko nɔgɔyalen ye sa n'o tɛ o kamanagan dɔɔnin kun bɛ dɛ cɛ a bɛ cogo di Saba. aw ka ko k'aw sa Ko basi t'i la. Kan bɛɛ bɛ taa jɔnni? dugu ka di kɔni Dugu ka di. I ni ka tebara da. Aw bɛ yen. Mais en dugu ka fisa. Jolenjo. cɛ ye bila de n ka cɛ ça c'est Jamila Namuso. Kan bɛɛ bɛ Ko bɛ cogo di? Ale y'o ale n'a ka kayeni don. Aw ka ko ka ɲi koyi. wayi cɛ alhamdulilayi A ye n bila a tɛ n wele o. cɛ yɛrɛ don I min kɛ? cɛ kuma i tun bɛ dugu jumɛn jumɛn na N tɛ kamelima dɔ bolo appartement kɔnɔ wa? Jamila o bɛ tɛ fɔ. Wa gɛrɛ ko tan n b'a bɛɛ ci ka bara yongo ya. kana siga Jɔnni, wayi 200 ye minɛ i ka kɛsi. Ne yɔrɔ ni ne mana gɛrɛ na, aw tɛ t'i minɛ. oh ça c'est gafu de gafu N'a ka wasobaga ci yan. Gafu o ye bi kuma ye tuguni. An ye te caman sigi yan nɔ. E de y'a wari sara. N'an dɔw de e bɛ balo yan. Jɔnki nin ka wari d'a ma. Nin di nin ma. 200 barika bannen nin minɛ i ka te sigi an ye. ça c'est nafa yɛrɛ la. tais-toi Ale tɛ kuma mɔgɔ kuma dɛ. Ne ne tɛ barika bɛ nin gɛrɛ in na. O tuguni dɛ. Fatim Barika fɛnɛ t'a la fɛnɛ. Fatim cɛ e ka contribution ye jumɛn Jɔnki. Dɔrɔmɛ tɛ ne bolo k'a di fɛnɛ ma koyi. o fana y'a kuma sugu jumɛn O don dɛ. Jɔnki e bi dala ɲɔgɔn nin na depuis ne ye nin dɔɔni ma dɔrɔmɛ kelen nafa ɲa yɛrɛ. Ni ne kun kɛra nin ɲɔgɔn ye a belebele bubaraba tantɔ charme bɛ na fɛn bɛɛ bi lɛn dɔ kun bɛ sɔrɔ ne ye étage wuli Bamakɔ. O de la Ala m'a d'e ma koyi. Aw la barika foyi ma k'e ka ko la. Ɲɛ t'a la. Ni dabali bɛ ban ni musomanin sugu la Bamakɔ. Kamtu i bɛ se ka dɛsɛ kamelimaw la. Jamila n b'a kalama quartier in bɛɛ i ɲɔgɔnna tɛ A yen banna dɛ.
Kake tanto ko dese ka war me chola. Ka wande ka ko juge ko quartier be ka nyogona te. Ba nyogona be ya. Ay cheni fo. Ne ba mala ko fe na. Joni nyere bolo ko basani. Ni be bubara be sika ge unge be dese warla. Ja faga ni ngansa. Ay anga chien fere de muso ya do galamala. Ay wa ko me ma do galamala ka ba. Ne dire la. An mɔgɔ 4 sigilen filɛ nin diplôme b'an bɛɛ bolo n'a fɔra an si tɛ baara la sɔgɔma o sɔgɔma an de bɛ kɛ baarada kɔnɔ o tɛ miiri i tɛ miiri kuma ye tiɲɛ ye bon a ye kuma caman dabila a b'aw bolo yen a b'a dɔn nouvelle ba dɔ de bɛ ne bolo ka fɔ ouais nouvelle mais mali yo nouvelle b'ale bolo de sisan ko karamɔgɔ dɔ de nalen don kare kɔnɔ bareke minnu bɔla yen k'a b'a ɲɛdɔn dɛ ne fɛ ka taa turu kelen cɛ jɔn bɛ taa ne bɛ tugu i kɔ kɛ Jamila i bɛ taa jɔn to yan cɛ an bɛɛ bɛ taa de an bɛɛ bɛ taa de an bɛɛ an tɛ wuli k'o ko an bɛ taa lajɛ o ko bɛ cogoya min na k'u b'a dɔn toro k'u tigɛ bɛ kisɛ yɛrɛ cɛ a ye wuli an ka taa cɛ an ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ko ni dagasigi tɛ bɛn dɛ karamɔgɔ bɛ yan an sɔgɔma an b'an sɔgɔma a ba kɛnɛ aw bisimila a y'aw sigi aw dan sigi a bɔra mɔgɔw bɛɛ Alima naji di dunanw ma aw ka kɛnɛ mɔgɔw bɛ Alima tɛ wa a y'aw wuli somɔgɔw aw tɛ min basi t'a la an mana juguma na dunan minnu b'i fɛ yan an tun ma wele k'u la basi t'a la wuya bɛ so kɔnɔ awɔ bɛ so kɔnɔ basi t'a la awɔ y'a na basi t'a la an ta kɛ ne pereka don k'a lajɛ taa ne bɔra sisan do Aba sigiyɔrɔ bɛ i sigi i tɔgɔ ye ne tɔgɔ Jamila Bado ani juguya a b'i n'a fɔ
gɛlɛyaba b'i ni i banicinin ni ɲɔgɔn cɛ dɛ i ba sinamuso kɔni. N na kun y'o yɔrɔ de ye karamɔgɔ ne ni n ba sinamuso tɛ ka bɛn sabula a kale ka nɔgɔ fo ne ka bɔ du kɔnɔ wa ale de kɛra sababu ye fana ka ne ba ka furu sa. I ma tiɲɛ fɔ ye. Cogo di tan karamɔgɔ? E ba furu sara ka d'a kan dɔ faralen min kɛra a kan dɛ o de ma diya ye. Awɔ gɛlɛya kojugu de o de y'a to a y'a yɛrɛ furu sa. Karamɔgɔ ni ko ten. Juguya caman bɛ i ka ko la dɛ. Ne yɛrɛ b'o dɔn kosɛbɛ karamɔgɔ o de kama n sera yan nɔ. Wa a bɛ ka kɛ sababu ye i ka baara ko bɛ ka gɛlɛya. N tɛ k'o sɔrɔ fiyewu tuguni. Ma se bi ani na. Fɛn wɛrɛ bɛ yen min ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen ye. O ye mun ye tan? O fɔ n ye karamɔgɔ. Nkɔrɔ. Seydou. Ni ni dimi. Walima nun kɔrɔ k'i filɛ ka t'i da ni bi naani. E tɛ mɔgɔ jɛlen ye. Karamɔgɔ e bɛ fɛ ka mun fɔ tan? I bɛ yɛrɛ fɛrɛ kɛ. Karamɔgɔ ne ni yɛrɛ fɛrɛ ye. I kulo ma jɔ kosɛbɛ i k'a lamɛn da la k'a fɔ ko kuma fɛn fɛn bɛ bɔ anw da kɔnɔ yan nkalon den kelen tɛ a la buguri min filɛ ɲɛkɔrɔ nin ye buguri tɛ nkalon tigɛ fiyewu e ni cɛ min bɛ jɛ a ka ca ni cɛ ta ye wa i tɛ se k'a fɔ k'o ye nkalon ye dɛ ne bɛ ɲininka o e kɛra cakɛda de ye wa yɛrɛ fɛrɛw i bɛ nafa kelen jumɛn sɔrɔ a la foyi den kelen. Karamɔgɔ ni seko ye ma ka n dɛmɛ de n ka se ka furu cogo min na a ye n dɛmɛ o ko la. Furu ni dimi. O b'a yira k'a fɔ k'i furuli bɛ gɛlɛya dɛ. Ni karamɔgɔ cogo di? Siga t'o la yɛrɛ n'i bɛ furu nka a tɛ nɔgɔya dɛ. Jogo min b'i la n'i m'a bila i bɛ mɛn ka sɔrɔ i ma furu wa i bɛ gɛlɛya min dɔn han. Karamɔgɔ ne seko ye o ma walasa a ka se ka nɔgɔya de. Walasa o ka nɔgɔya jogo min b'i la f'i k'o bila jogo min b'i la n'i y'o bila i bɛ n ka nimoro ta i bɛ n wele n bɛ don i jigi kɔrɔ k'i dɛmɛ. O tɛ baasi ye karamɔgɔ i ka nimoro di ma. Bravo. E bɛ se ka taa. I dun tɛ nin dimi minɛ. I ka wari to yen ka d'a kan wari nɔgɔlen an t'o minɛ yan. E bɛ se ka taa. Baasi tɛ ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo ko kɛlɛ ka don. N y'a mɛn. Jɔ i y'a fɔ cogo min na e kun bɛ na dɛ. Do. Sigiyɔrɔ bɛ yen sigi. Nkɔrɔ.
Lobo. Aga bogo bana. Balmake. Tiens kuma. Abu Yesu ni. Siga foi tala. Ngai yere note. Ko indamne na kabimo ke kli. Apolo la sando di la katunako. Ay kamalin dori jalaki. Ko sanu mo bulu. Anani to ayini na bora sanu nga ere shi sukun. Amma si ngata ya fadil kamalini fe horo yala. Ay kamalini jamba ka faka. Kata uduna fo bi ko ibinu dugura. Udanga ode bulila bona bela gide ko. Siga foi tala. Iga shweni dutarani. Ngol ma foi fo ni tiente. Am ko duru de ban babul. Chema fla muso man saba. Ma bel bi tandike. Ay ko nyayini chugo chugo. Abisika dabla chugo yamna. Fo bi nyama se ka sorala. Ya la solution do ba awbula koda. Mabe kuma ka dani ga don tari. Ni kuma na fene te femme don ibi fufu. Siga tola. Boy mi yirana. E kan bana en furatan bulu. Na doni ni. Mi blasira. Ibi pinga tamuri barane tibu fe. Kan mu kala tibu koni. La ka bana en furana so bulu. Ya bogan. Sira bindo. Ni ma wara be ko kan. Joy. No, mai do corona mai. Ne wa kuma ire fo. Na fula go Jamila dula sisa. O bona ata. O ma fe fo monya. E fana do. O ko ke. E mumi. Ni yele ni djune ba si do. O ka di show. E te ma bowa. Ko mi do na sile. Esse aqui, ó. Aí, ó.
balimamuso o b'a jira k'a fɔ ko i ye maa ŋaniya ɲumantigi ye i bɔra du maralen kɔnɔ i masaw kɛra walidenw fɛ i ba ye muso ɲuman ye ŋaniya ɲumantigi don e yɛrɛ ye muso ɲuman ye i ye ŋaniya ɲumantigi ye karamɔgɔ i ni ce nka ne yɛrɛ de degunnen don karamɔgɔ da la k'a fɔ ko ne b'i ka degun bɛɛ lajɛlen dɔn an bɛ dɔɔnin min na ko sisan baara ko b'i ne kan ko fara furu ko kan karamɔgɔ o ye tiɲɛ ye e bɛ se ka ne dɛmɛ o ko la ala ye dɛmɛ ka ban n'i ma fili e kun taara i ka sɛbɛn bila baarayɔrɔ 2 la ala karamɔgɔ e y'o dɔn cogo di anw tɛ buguri kuma k'a don wa da la k'a fɔ ko buguri tɛ nkalon tigɛ i taara i ka sɛbɛn bila baarayɔrɔ 2 min na siga t'a la u bɛ nin wele dɛ nka n'u y'i wele baarayɔrɔ min bɛ minfɛn dilan boisson karamɔgɔ ne ka laɲini ba yɛrɛ de ye ka baara k'o yɔrɔ in na i bɛ taa yen n kɔrɔ a tɛ nin ko n'i taara yen i bɛ bonya sɔrɔ i bɛ karama sɔrɔ i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ siga t'o la fiyewu nka an bɛ min f'i ye n'i taara baarayɔrɔ in na sara fɔlɔ min bɛ d'i ma i jija i kana dɔrɔmɛ 1 don a la sara in ta i k'a di masaw ma u bɛ dugawu k'i ye n'u ye dugawu k'i ye o dugawu in bɛna kɛ sababu ye k'i kisi fɛn caman de ma i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ n bɛ min fara o kan i yɛrɛ ye maa ŋaniya ɲumantigi ye n bɛ min f'i ye i janto i yɛrɛ la se i ka tafe bolo la se i yɛrɛ la i ka se i ka tafe bolo la n'o kɛra i ka laɲini bɛɛ lajɛlen bɛ sabati i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ n kɔrɔ o tɛ ale tɛmɛni kan jɔ a ye bɔgɔ de tɛmɛni kan karamɔgɔ n y'a bɛɛ faamu i ka bɔgɔ b'a karamɔgɔ i ni ce ni baraji tɛ fɔli ko ye i tɛ n ka 100 fila la a ka ɲi karamɔgɔ an ta tɛ wari ko ye a ka ɲi ne yɛrɛ de y'a d'i ma ayi e bɛ se ka taa sira b'i bolo aw ni ce ni baraji ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la n kɔrɔ kabini an ka bugurida daminɛ dugu jɛ ni sisan cɛ a ka bɔgɔ ɲɔgɔn ka k'a la m'a dɔn nin ye wasa da ye jigi ni kɛnɛ sira ni kɛnɛ ni sira ko da yafɛjugu yafɛɲuman k'a bɛ k'a kɛ to batima fara kɔnɔ b'o ɲininka i tɛ se ka sigi o kan batima sunsun o kariku ma gɛlɛ fo lajɛ ko kɔnɔ bɛ to sanfɛ ka yɛrɛkɛ n'o jinɛ bɛ ala kɔnɔ sigi den kelen ta subu ka de ka bɛn e ma ko maa tɛ malo k'i lakaleba de bɛ malo fa cɛ ni dula tiɲɛ k'anw de y'aw minɛ ka bɔ so ka na n'a ye yan ko aw tun mun bolo ko tigɛnamakulu la ko ɲɛdɔnnamakulu la ko o bɛ k'anw na wa ko maa ma fara k'i jigili ka farin ko sanfɛ yiri tigɛli ma nɔgɔ ko n'i sigira ka ɲɛ k'i b'a tigɛ yaju ka cɛw kɔrɔba ka d'a ma muso kɔrɔba ka d'a ma k'anw nana k'an bɛna don ne yira k'an fa cɛn yira k'an fa cɛn bonya yira o sababu d'an ma ko i sɔntɔ don ko nka k'i butɔ tɛ ko bɛɛ n'i ta don woro bilenman kelen tɛ nin k'i k'i ta ta i k'an ta d'a ma ko dan bɛ dan dan ka dan ka ja dasaji ko foronto ko bɔra mana kɔrɔ cogo cogo ko tiso kelen b'a kɔnɔ ne tɛ se kuma na ne m'a fili min na k'a b'o tiɲɛ ni ne ye ko denmisɛnnin so sɛgɛrɛ kuma k'a tɛ sira dɔn a fɔra tan nin fanta marifa jɔ namun kɔrɔ bi sɔnni minɛ na bɛrɛ an bɛ na wa o kuma i dan sogo ɲini ko ne ta ni bonya cɛw na sama yan na sama siga t'o la dan sogo ɲini ko ni tɛ baasi ye sisan i b'i sigi i dun kibaru bɔ k'i to san la ka san kɔnɔ ko dɔn k'i to kalo la ka kalo kɔnɔ ko dɔn ka den to ba kɔnɔ ni ko cɛ ni musoya dɔn i bɛ kɛ
duga ife. Ora, ate. Ni kero kunyanka. Kama ngoro jam bilibili. Wa ala furu musuli. Wili bari de. Abinafo ma chaman kumanga bila. Siga fuita. Ikaendo. Nda. Mama bina bela sabu bamu. Aha, ayah kono. Ngate, Nci, tanya. kalau coba di, Anci. bajite, Amba. bajite Lah, lah, yau sih. Anjir. Berapa sabar? Sabar. Semua. Terus sih. Amba. Amen. Apa main? Oke lah, oke lah. katunda. Ada cewek itu gede. Vraiment, itu na. Amba. Amba. Bajite, Amba. jumate. Ana na boy, ika mo boy. Ubi. Ubi sono. Ubi sono. Ubi sono. Madam, ewi le makona, le na. Ubi sono. Dah betul ubi. Awanyame. Awo. Ji. Salia. Akara sama. Akara berapa? Waktu cukup tewa. Wallahi. Berapa sabar? Sabar. Dah betul. Na bash fete. Basfula. Bash fete. Alhamdulillah. Si. Amba. Anklefla. Amba. Si. Alhamdulillah. Si. Obe dulu kan? Ama kutuku kerete. Kutu. Awo. Kutu ke join wala. Ni Ingereza. Iza nara ka kene mine ka bana mine. Katla ka jenu law sene kili. Salia. Lobila. Buguri kuma. Kamu anya fo. Buguri ko. Kunganga kenye ma de akabara yorola. Nga ikadala fege akama aborama. Kramo. Yen doya. Walima buguri ni afo. Awo ne bi se ka fili. Nga dala ka fo ko buguri kuma kan. Mashi dingelen ti se ka o soso. Fi. Awala wala ni ba fa tu. Ko kun bɛ kɛ aw ka baara yɔrɔ la e de kun b'o donni ka t'o fɔ i ka ɲɛmaaw ye. Tiɲɛ yɛrɛ la ne de kun y'an ka directeur kɔrɔ terikɛ ye. Wa i tɛ min kalama kɛ i kun bɛ kuma in dɔnni ka taa fɔ maa minnu ye o maa kelenw de ko k'i tɛ se ka kɛ ɲɛmaa ye ko ka d'a kan k'i dala ka fɛgɛ k'i tɛ se ka gundo mara k'i tɛ gundo mara cɛ ye. Siga t'a la dɛ. Ne
kun fɔ ne bɛ ka ɲuman de kɛ jaa ni ne bɛna kɛ ne sara ye. Saliya ka ko ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ sika foyi t'a la. Karamɔgɔ. I bɛ da ni musomaninw ye i ka baarayɔrɔ la da la k'a fɔ ko waleya in de bɛ ka kɛ sababu ye ka ɲɛma caman ka fanga bin i man ka sɔn cogo si la ka taa ni muso ye i ka baarayɔrɔ la n'o tɛ o ye halaki de ye. Mais njua i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Fadema fila de y'a fɔ. Saliya i ka ko ka gɛlɛn dɛ. Tiɲɛ don n ka karamɔgɔ ne b'i deli i kana foyi fɔ n terikɛ ci ɲɛna. Saliya n bɛ min f'i ye ka da o kan fara ka i ka wari ta ka taa di musow ma bɔlɔn kɔnɔ k'i furumuso to yen i furumuso bɛ wari ɲini la kuma dɔ la i t'a d'a ma nka i bɛ taa lajɛ musow la bolon kɔnɔ o ye fɛn min ye fɛn min n'a cɛ man ɲi a cɛ man ɲi hali dɔɔnin. Tiɲɛ don n y'a faamu. I bɛ min kɛ sisan i bɛ malo bɔrɔ 1 san i bɛ 3,000 d'a kan i bɛ taa di maa ma maa min ni se tɛ a ye fantan kɔni o kɔfɛ i bɛ taa i bɛ yafa deli mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu n'i ye tɔnɔ ta ka ɲɛsin u ma n'o kɛra i ka diɲɛlatigɛ bɛ yɛlɛma kuma fili wa. Karamɔgɔ o bɛɛ n'a ta n b'i deli n bɛna muso ladon sisan i kana n gundo f'a ye. Saliya i kɔni bɛ duwawu de kɛ o buguri a kana na bɔ i ka gundo kan ni muso donna yan n'o tɛ ne tɛ dɔwɛrɛ ye ciden ko koyi ni buguri ye min fɔ ne b'o o de lase wa ne se foyi t'o ko la. Karamɔgɔ n'i sɔnna ta n bɛ 5000 d'i ma. Saliya da la k'a fɔ ko anw tɛ yan wari kama 5000 in dɛ o to yen wari ko tɛ anw ta ye sira b'i bolo i bɛ se ka taa. N'a b'u kɔ an yɛrɛ b'o kɔ. E ka taa. N ci. A ye ɲɔgɔn ye? Awɔ a ye ɲɔgɔn ye. Tiɲɛna ja ne mɛna n yɛrɛ kan. I ka maa ninnu a b'i n'a fɔ o ni jinɛw de bɛ baara kɛ. Ayi ninnu wa? Mun ɲɔgɔn ye fɔlɔ? A b'i n'a fɔ ko wɛrɛ b'u ta la. Sigiyɔrɔ bɛ yen i sigi. N kɔrɔ. Jua, bawa bana.
ye maa si ma ye den naani b'i bolo cɛman 2 ani musoman 2 yaasa i denw ka lafiya u ka ɲɛnamaya la u kana kɛ maa fu ye u kana kɛ maa lankolon ye I bɛ ne minɛ i b'a ko dɔgɔkun 1 kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i tɛ denmisɛnnin ye k'a bɛ f'i ye k'i ka se i ka tafe bolo la e b'a fɛ ka mun fɔ ten ne b'a fɛ ka min fɔ k'i ka jɛnɛya dabila masa furu la n furulen bɛ n cɛ kun san 10 denw bɛ n bolo mun bɛ na n bila jɛnɛya sira kan musokɔrɔba tɛ sugu dɔw jɔ nka a ka sama b'a sɔrɔ yen siga t'o la ni ko b'o cogo la i k'u dayɛlɛ k'a lamɛn ka ɲɛ i ka cɛmani laban n'o ye ka cɛmani 2nan ye i cɛ den tɛ jagokɛla dɔ de ta don i bɛ to ka cɛw yɛlɛma i ka so k'i balima siraw ye e ni cɛ jɔn de bɛ to ka ɲɔgɔn ye a ka ɲɔgɔn ye sow la ne semako tɛ ne ye ko sugu bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa n bɛ se ka dabila cogo min na su dɔw bɛ kɛ ne bɛ taa n si so kɔnɔ n tɛ se ka sunɔgɔ k'a sababuya kɛ nin miiriyaw ye f'i k'a dɔn n'i y'i cɛ janfa nin kɔ bilen i ka ɲɛnamaya bɛna gɛlɛya i wolodenw bɛna ko don i la i bɛ kɛ bɔfu safu ye siga t'o la wa i bɛ laban sirabada la n b'i deli ala n'a kira kama don jigi kɔrɔ Ouf diɲɛ tɛ i b'i jija i b'i ka finiw lajɛ fini mun ka di i ye ni fini bɛɛ ye i b'i complet 4 ta o la i b'i taa di musokɔrɔba dɔ ma u ka dugawu k'i ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i ka yɛlɛma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ walasa i denw ka lafiya n cɛ ni baraji n bɛ se ka joli d'i ma fu maa si tɛ se ka dɔɔni sara n cɛ ni baraji ala k'i sara sira b'i bolo i man kan ka bɔ ka taa yɔrɔ si tuguni n ta tɛ gansan ye dɛ jidaw b'i bolo so kɔnɔ ka ban i bɛ taa min an ye ne bɔra a ɲɛnabɔra n ce a bɛ sira basi t'a la basi t'a la d'accord k'an b'o fɔ k'an bɛ waati wɛrɛ an tɛ fɔ ma ɲɔgɔn ma tugun ni ala sɔnna baro k'an b'o fɔ han k'an bɛ waati wɛrɛ ala k'a bɛn aw sen ma ala k'a k'a basi ye